ne balima bi an sigi kun ye mun ye Sema Turedusu wula bɔrɛm i y'a faamuya b'a la k'u bɛ taa bin kɛ an ka sɔrɔdasiw kan a ma kɛ basi ye min n'an dɛsɛra an bɛ an da don o la n'an bɔra yen nɔ Musa Ag Ater i y'a faamuya b'a la Tunkarankew ka minisiri an bɛna ale fana bila a pilasi la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Alassane Dramane Ouattara dara wulila jugu sago sɔrɔla Côte d'Ivoire an bɛna an da don o fana la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Rasbach di Sakoba Jatɔ o y'a bila ka taa Kulukɔrɔ an b'an da don o fana la k'o walawala a fasoden jugu minnu tun bɛ panpan na komi tinɛni an ka baton atakɛli i y'a faamuya b'a la kunu an ye dimi don terroriste la a si ma bɔ i y'a faamuya b'a la ka armée dɛmɛ walima ka nisɔndiya a si ma bɔ k'o kɛ ne y'a fɔ n ko ni ninnu kɛra lɛtiri ye ne bɛ se k'u kalan u ta tɛ Mali ko ye bi u ta tɛ Mali ko ye sini an bɛna an da don nin fɛnba ninnu de la i y'a faamuya b'a la ka gosili kɛ ka taa bi nisɔndiya bɛ yen a ka bon hakili ma armée ye baara kɛ a ka bon hakili ma Mali kunnawololen dɔ bi a ka bon hakili ma Mali lafiyalen dɔ bi a ka bon hakili ma an bɛna an da don nin fɛnba ninnu de la yanni an k'an da don o la an bɛ musobaw ka musoba Batuli Ɲani walahi Mali fɔnsɛ dingɛ a bɛ k'a bɛɛ bɔgɔ labɔ a bɛ k'a bɛɛ cɛncɛn labɔ a bɛ ka Mali bɛɛ sanuya bi a ka bon hakili ma Batuli an ka foli bi ye fantanw jigi fantanw dɛmɛbaga Mali jɔbaga Batuli o n'a san fo saya musobaw ka musoba hɔrɔnmuso ɲalen Ala ye fɛn bɛɛ d'a ma ka cɛɲa d'a ma ka janya d'a ma ka jɛya d'a ma ka sabali d'a ma ka hinɛ don a dusukun na Batuli an bɛ ɲɔgɔn bolo musobaw ka musoba ne balimaw a y'a lajɛ dɛ a ye nin bɛɛ labɔ ne tɔgɔ ko Makan Kulubali ka bɔ Jumanara Nafaji vraiment nisɔndiya yɛrɛ min bɛ anw kan yan bi an tɛ se ka fɛn fɔ quoi tellement a nisɔndiya barika ka bon dodi de anw ci ka na dodi ka conseil de anw ye a ka cidenw k'an ka boli joona ka na pour que a ka k'anw yɛrɛ ɲɛna i y'a faamuya tellement a nisɔndiya bonyana an ka denmisɛnnin min ye laɲini kɛ ka se Jumanara ma k'a b'u fo yɛrɛ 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 de i ye foli min dɔn a b'u fo ka Batuɲagi fo surtout n'ale sababu tɛ kɔ tun b'a si ba a ti bɔ i y'a faamu dɛ k'an ka foli ta n'an nana k'an ka foli sɛbɛn k'a ye ale ye ne kɔni b'a fo ka sini kɛnɛ Batuli ye ɲumanya min kɛ Dumasanakaw bɔra k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn Batuli i sara bɛ Ala bolo i bɛ ka fantanw jigi tugu bi a ka bon hakili ma ni tun tɛ ji tun bɛ taa ni fantanw ye ni tun tɛ fantanw tun tɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ ɲɛna parce que ni ji donna i ka so kɔnɔ i tɛ se ka taa i ka so kɔnɔ tuguni grâce à Batuli fantanw lafiyalen don mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fantan dɛmɛ la i ni anw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya Batuli o n'a san bi ka patois Binta Ɲani n'o ye Batuli dɔgɔmuso ye Binta ale yɛrɛ de b'a sen ka su ni tile baara bɛ kɛ yɔrɔ la a yɛrɛ bɛ tila ka pelle ta ka bɔgɔ labɔ ka don dingɛ kɔnɔ ka fɔnse dingɛ labɔ Binta Ɲani an ka foli b'i ye a ye n'an dɛmɛ k'an ka wara faga o k'a sɔrɔ a kunyanfan b'i bolo wari b'u bolo mun yɛrɛ bɛ terrain kan se b'u ye mun yɛrɛ bɛ terrain kan an bɛ ɲɔgɔn bolo Binta an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ don an sigikun kɔnɔ ne balimaw terroriste fɛn fɛn tun bɛ Mali kɔnɔ an ka sɔrɔdasiw y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara k'a bɛɛ faga n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ ye Faransi ka terroriste Sema ka terroriste an y'a bɛɛ daji ka bɛɛ faga ka ban y'a faamuya b'a la u ka moto an y'a bɛɛ jeni u ka mobili pick-up an y'a bɛɛ jeni terroriste ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ bɔrɛ min an y'a bɛɛ faga terroriste ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ Mali kɔnɔ an y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara ne y'a fɔ yan ko dimi tɛ don anw na tuguni dɛ depuis anw ka baton attaquera bilahi an ka sɔrɔdasiw kɛra komi i y'a faamuya b'a la u kɛra komi lion blessé depuis anw ka baton attaquera k'an ka mɔgɔ 40 kɔ faga an ka sɔrɔdasiw bɛɛ dusu tiɲɛnen don nka cɛ u bɛ ka Mali fan bɛɛ larawu ye terroriste bɛ fan o fan fɛ u bɛ k'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara terroriste ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ Mali kɔnɔ Amadu Gufa Yada Gali i y'a faamuya b'a la ani misɛnmanin ninnu an ka sɔrɔdasiw y'a bɛɛ faga i y'a faamuya b'a la Moti mara la n'an bɛ taa an bɛ se Ala ka barika don Mali armée la Mali armée an bɛ aw fɛ bi an bɛ aw fɛ sini an b'aw kɔ an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ dimi bɛ se ka don an na mais hali ni dimi donna anw na
an m'an ka armée kɔ hali ni maliyɛn dɔw de sara an tɛ nin sira bila an bɛ faso kumabɔ sanga nin waati bɛɛ wa an ye terroriste faga a ka bɔ hakili ma ne balimaw n'an bɛ taa an bɛ se an b'o image yira u la terroriste ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ mali kɔnɔ a bɛɛ fagara ka ban pewu i y'a faamuya bala jadisi fɛn fɛn tun bɛ mali kɔnɔ an y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara ala ka barika don tiɲɛ la an ka cɛ lamɛn. Bulan kɔni a tɛ cogoya b'a la depuis dugu jɛra 9h30 masanci kan de y'an lakunu 9h30 waati sisan an bɛ yɔrɔ min na partager an sigilen don so kɔnɔ de an tɛ se ka bɔ nka alhamdulilayi an b'a la tanu dugu b'an ka cɛfarinw bolo n'o ye an ka sɔrɔdasiw ye dugu b'u bolo olu de bɛ ka taga segin kɛ ka lakana sabati dugu kɔnɔ. An dun y'a ye kunnafoni dira marifatigi jɛkulu fɛ ko dugu b'olu ka mara kɔnɔna la o kuma in e ko de o la. O kuma in kɔni tiɲɛ kelen t'a la dugu b'an ka faamaw de bolo an ka kɛlɛkɛdenw de bolo n'u y'an ka sɔrɔdasiw ye dugu b'olu de bolo an ɲɛ b'olu la olu de b'u ka mobiliw kɔnɔ u bɛ taa ka segin na wa olu de bɛ marifaci kan na u bɛ ka minnu donna dugu kɔnɔ olu de bɛ kɛ bonya ye dugu kɔnɔna la sisan sa yɛrɛ dugu bɛ an ka sɔrɔdasiw de bolo o de la an b'a la tanu. Voilà aw yɛrɛ tulo b'a la ko mali territoire bɛɛ bɛ an ka sɔrɔdasiw bolo bi n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika don tiɲɛ la tellement que an ye terroriste bunten ka cɛ a dɔw y'u yɛrɛ kɛ muso ye a dɔw bolila ka don so kɔnɔ an ma fɔ yala fɔlɔ e ko c'est à dire aw ye marifa ta k'aw bɛ maliyɛnw faga n'an ka sɔrɔdasiw wulila k'a ma k'aw bɛ boli k'aw b'aw yɛrɛ kɛ muso ye nka cɛ hali n'a y'aw yɛrɛ kɛ jinɛ de ye an ka sɔrɔdasiw u sera k'u diminɛ min filɛ nin ye o tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la tuguni dɛ o b'a bɛɛ batari sauter ka taa fɔ lahara boli tɛ dɛ aw kana dan k'aw yɛrɛ kɛ muso ye dɛ aw kana dan ka muso fini don bilahi an bɛ ko da aw ka garankɛ ma min da ba wolo kan k'a firi ala jugu bɔnɛma wolo mɔgɔ kasa bɔlen mɔgɔ tolilenw si jugudenw y'a faamuya b'a la ka marifa ta k'olu b'u balimaw faga a tɛ pase asimi de bɛ buwate ye asimi de bɛ buwate ye a b'a bila de jagoya a b'a fili de jagoya an k'u lajɛ dɛ tellement k'an ye tasuma wulu la a y'u lajɛ. o bɛ ka boli ka don so kɔnɔ an ma foyi y'a la fɔlɔ bilahi ko an ye fagali da ninnu kan a sifuru tɛ se ka fɔ ka ban kɔ mɔgɔ si tɛ ninnu hakɛ dɔn mɔgɔ min sara ko don mɔgɔ si t'a dɔn ni comment ça s'appelle albatros min tun b'an bolo sanfɛ an ka avion min tun b'an bolo sanfɛ bilahi n'a ye bɔmu jigin u kan o bɛ jigin fo dugukolo 7 dugukolo 7 na o bɛ jigin fo yen nɔ c'est à dire a su tɛ se ka jate ka ban quoi dɔw su yera i y'a faamuya b'a la banabagatɔ caman minɛna dɔw su i y'a faamuya b'a la olu tellement que avion y'u susu olu donna kaburu kɔnɔ siɲɛ kelen olu tɛ ye a su tɛ se ka compter ka ban tellement que an ka avion y'u gosi a ye bɔmu jigin dɔw kan c'est à dire que olu taara u da kaburu dingɛ yɛrɛ de kɔnɔ kaburu dingɛ min tɛ ye quoi nka ca an ye fagaliw d'u kan a ka bɔ hakili ma ayiwa u b'a bila de jagoya u b'a bila an bɛ bɔ yen nɔ an bɛna an ka diripa ka communiqué la an ka ɲɛmɔgɔw ka communiqué a bɔrɛ min an ka ɲɛmɔgɔw ye min fɔ dɛ mɔgɔ 40 ani kɔ terroriste an y'olu de faga min ɲɛnama minɛna a bɛ taa fɔ mɔgɔ 1000 na min ɲɛnama minɛna a bɛ taa fɔ mɔgɔ 1000 na an ye u ka mobili hakɛ min jeni a bɛ taa mobili 20 ni kɔ la pick-up kɛlɛkɛminɛn jugubaw an ye min jeni a bɛ taa fo 20 ni kɔ la moto min jenina ala kelen de b'a da dɔn n'an bɛ taa an bɛ se nka cɛ an ye baara dɔn an y'u gosi dɛ bilahi an ye gosili daw k'a ka bɔ hakili ma ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tun b'u bolo yen nɔ an y'a bɛɛ faga faransi ka terroriste an bɛ ko da aw ka garankɛ ma min da b'a wolo kan an ye nin de faga u sera ka mɔgɔ 10 de faga an ka sɔrɔdasiw la u sera ka mɔgɔ 10 de faga an ka sɔrɔdasiw la an bɛ dugawu kɛ an ka sɔrɔdasiw ye ala k'u dayɔrɔ sumaya k'u fara sedisiw kan ayiwa u bɛ don arijinɛ kɔnɔ hara siga tɛ anw na parce que u sara faso kumaboli de senfɛ u sara kafiriw fagali de senfɛ an bɛ dugawu kɛ an ka sɔrɔdasiw ye nin communiqué de bɔra an ye mɔgɔ 40 kɔ faga kɛlɛkɛminɛn jugu fɛn fɛn tun b'u bolo an y'a bɛɛ jeni i y'a faamuya b'a la u sera ka mɔgɔ 10 de faga an ka sɔrɔdasiw la dimi tɛ don mali armée la tuguni anw ka armée an b'aw kɔ bɛn an b'aw kɔsini wa an b'aw fɛ aw bɛ sa yɔrɔ yɔrɔ an bɛ toli ye ala ka barika don tiɲɛ la ni armée b'i bolo n'i ka armée ka ɲi i tɛ siran foyi ɲɛ bilahi ni armée b'i bolo i y'a faamuya b'a la ni o bɛ condition kɔnɔ i da i ka sunɔgɔ foyi tɛ yen mali armée ka bon bi a ka bon hakili ma ayiwa an bɛ min ɲini an ka faamaw fɛ a ye don kidali joona joona parce que i tɛ ɲɛ bon min cɛli kɔ a cɛ i ka lafiya
nunu sake nunu te bɛn fɛ nunu degera min na ka da ka sunɔgɔ wari bɛ ka sake sefa bɛ tigɛ dɔrɔn ka na d'u ma aw kana baara k'aw si kɔnɔ an b'aw balo mais a y'aw jija Mali bɛ se ka tila cogo min na sema mɔgɔw u tɛ bɛn fɛ bi u tɛ bɛn fɛ sini accord de Alger Assimi a fara i ka bila poubelle kɔnɔ accord de Alger a fara i ka bila poubelle kɔnɔ ninnu ye kafiriw de Ala jugu do u bɛɛ bata sauté u bɛɛ faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ komi Musa Tarawele tun bɛ k'u kɛ cogo min na mɔgɔ jɛmani fɛn fɛn bɛ yen a si tɛ Mali a bɛɛ faga mɔgɔ jɛmani fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bata sauté a bɛɛ faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ u tɛ bɛn fɛ bi u tɛ bɛn fɛ sini wa u tɛna kɛ Mali fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke parce que kafiriw do accord d'Alger a bila poubelle kɔnɔ a fara i ka bila yen parce que ninnu tɛ bɛn fɛ an y'u ka mɔgɔw ta k'u bila CNT kɔnɔ k'u ka mɔgɔw ta k'u bila ministériya la k'u ka mɔgɔw ta k'u bila président kɛrɛfɛ mais nin kafiriden ninnu tɛ Ala dɔn fɛn min fɔr'u ye dɛ fo k'u ko baara de kɛ Faransi y'u bilasira min kan fo k'u ka nin kɛlɛ de kɛ a Assimi u ka mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ CNT kɔnɔ a bɛɛ gɛn ka bɔ yen u ka mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ ministère la a bɛɛ gɛn ka bɔ yen u ka mɔgɔ fɛn fɛn n'a y'a bɛɛ bɔ yen ka tila ka accord de Alger k'a bila poubelle kɔnɔ Musa Ag Attaher ninnu a y'u bɛɛ bɔ ministère la ni Musa kelen in ale de tun bɛ sigi Faransi médiaw la Musa Ag Attaher olu de tun b'u sigi France 24 ninnu RFI ninnu ko fo k'olu ka Mali ci de fo k'olu ka Mali tila i y'a faamuya b'a la an ko k'an mago bɛ bɛn de la an Maliyɛn ɲɔgɔn an t'olu faga i y'a faamuya b'a la an bɛ se ka bɛn cogo min na Mali y'o sira tagama k'o baara bɛɛ kɛ k'u ka mɔgɔw ta k'u bila ministériya la k'u ka mɔgɔw ta k'u kɛ député ye k'u ka mɔgɔw ta k'u kɛ fɛn bɛɛ ye mais u tɛ bonya fɛ bana jugu fura jugu ye min ye Musa Ag Attaher u ka mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fanga la a y'a bɛɛ kun na kala bila kɛnɛ ma a bɛɛ kun na kala k'a bɛɛ gɛn ka bɔ fanga kɔnɔ bana jugu fura jugu ye sema ka mɔgɔ fɛn fɛn de taara i y'a faamuya b'a la k'a don Mali gouvernement kɔnɔ ka place d'u ma a y'u bɛɛ bɔ jɔyɔrɔ la ka tila k'u bɛɛ minɛ k'u bɛɛ don kaso la parce que a bɛɛ y'a kafiriden kelen de Musa Ag Attaher a ye Mali ci a ye Maliɲɛnw faga tɔɔrɔ min bɛ Mali kɔnɔ bi a sen b'a la parce que ale de ye bana in ju tigɛ ale de ye nin fitinin in kolokolo ale de tun bɛ ninnu kɔfɛ ale de tun bɛ i y'a faamuya b'a la Mali bɛ ci cogo min na ale de tun bɛ communication ani Faransi ni fɛnw cɛ ale de tun bɛ ka sira tagama a y'u bɛɛ wuluden bila kɛnɛ ma hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile bana jugu fura jugu ye sentiment zéro Assimi n'i ye ka video sɔrɔ n'i bɛ fɛ an ka lafiya sema mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bila kɛnɛ ma nafigidenw don kafiriw don Ala jugu don fitinɛ min bɛ Mali kɔnɔ u sen b'a la tɔɔrɔ min bɛ Maliyɛnw kan olu de nɔ don u bɛɛ bila kɛnɛ ma o ye an ka laɲini ye sema mɔgɔ fɛn fɛn taara a bɛɛ bila kɛnɛ ma a bɛɛ bɔ fanga la a bɛɛ gɛn ka bɔ yen hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile an y'u bonya ka fɛn bɛɛ d'u ma k'u yanga k'u bila plasiw la hali an yɛrɛ tɛ plasi minnu na o bɛɛ n'a ta ko non fo k'olu ka Mali ci de Musa Ag Attaher Assimi Ala kama kira kama a bɔ a place c'est k'u ka mɔgɔ fɛn fɛn bɛ a bɛɛ bila kɛnɛ ma n'i bɛ se ka min don kaso la don kaso la parce que u b'u to anw ka fanga kɔnɔ ka tila ka jugu ninnu dɛmɛ wari min b'u d'u ma o bɛ taa don marifa la wari min bɛ d'u ma o b'a kɛ ka jugu financer mɔgɔ si tɛ se ka nin sɔsɔ Musa tun bɛ sigi plateau la yan France 24 RFI ni fɛn ninnu Musa de tun bɛ sigi plateau la balontanna ka minisiri ye ka Mali lagosi Mali bɛ tila cogo cogo k'a fɔ ka wari minɛ France la ka taa Mali ci Musa ninnu sen b'a bɛɛ la joli tɛ suma nɛn kan joli tɛ se ka suma nɛn kan n'i bɛ yiri tigɛ a ju tigɛ n'i bɛ sa faga a kunkolo tigɛ kuma fa n'a ba filɛ u bɛɛ gɛn ka bɔ yen wa an ye dimi dɔw la ka bɔ hakili ma dɛ an ye fagali dɔw ka bɔ hakili ma an bɛ min fɔ Assimi ye aw kana segin tuguni a ye Kidal récupérer joona u bɔnnen bɛ yen Assimi ne fa ka dugu Bagunu ɲamɛ bilahi o bɛ c'est que terroriste bɛ a ka bɔ hakili ma ne fa ka dugu o bɛ yen Bagunu ɲamɛ terroriste min bɛ yen kuncili t'a ban an ka sɔrɔsiw kana sigi tuguni u bɛɛ yɔrɔ yɔrɔ a ye t'u bɛɛ faga Bagunu a caman bɛ yen Kidali ka minɛ sisan aw kana sigi tuguni c'est à dire a ye taa n'a ye c'est que n'aw seginna kɔfɛ k'u to yen k'an ka bɛn walahi an tɛ bɛn u bɛ tila ka dimi don an na tuguni aw kana sigi tuguni o bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a ɲini Maliyɛnw fɛ a ye kunnafoni di an ka faamaw ma terroriste bɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw yɛrɛ k'aw jɔ bese bɛ min bolo i k'u kun ci
marifa bɛ min bolo k'a ci o la bɛɛ k'i seko kɛ an ka sɔrɔdasiw fɔra population ka bɛɛ k'i seko kɛ o bɛɛ yɔrɔ an bɛɛ ka wuli k'u kun ci k'u dafara turɔsiw bɛ yɔrɔ an bɛɛ ka wuli wa Asimi aw kana sigi tuguni olu de y'a daminɛ olu de nana bi an ka sɔrɔdasiw kan olu de ye marifa ta k'an balimaw faga baton kɔnɔ min ye sema mɔgɔw ye aw kana sigi tuguni dɛ a ye taa n'a ye jusqu'au bout ka Kida de récupérer joona min ye Moti mara ka bɛɛ larawu min ye Bagunu u caman bɛ yen nɔ i y'a faamuya o bɛɛ yɔrɔ yɔrɔ a y'a bɛɛ kun ci ka bɛɛ dafara population yɛrɛ ka wuli ka fara an ka sɔrɔdasiw kan population ka bese ta a ye jele ta i y'a faamuya a ye gabakurun ta a ye fɛn bɛɛ ta bɛɛ k'i jeni yɔrɔ fin Maliko la komi Burkina bɛ k'a kɛ cogo min na bɛɛ k'i jeni yɔrɔ fin n'o kɛra an bɛ lafiya sa ninnu bataraden ninnu bɛ se ka n'an ka ɲɛ cogo jumɛn ni mɔgɔ ninnu bɛ se ka n'an ka jamana ci cogo jumɛn nin barika bannen den ninnu bɛ se ka n'an ka jamana ci cogo jumɛn maliyɛn bɛɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye maliyɛn bɛɛ ka jɔ Bagunukaw ka wuli k'u kɔfɔ a caman de bɛ Bagunu min ye Kidali ka minɛ parce que ni Kidali minɛna sa bila kɛlɛ Kidali ka minɛ n'o minɛna sa kɛlɛ bɛ ban k'a firi ala jugu bɔnɛma wolo dɔ ye ne wele komi video do quoi n'i y'a yira sisan i ka video bɛ ta bobara bilenman caman de bɛ yen zɛmɛ kɛnɛ baden o de bɔnnen bɛ bɔrɛ ma kungo kɔnɔ kuncili t'a ban bo kɛnɛ caman de serilen bɛ yen bagan ni comment s'appelle waranikala ni fɛnw o ye mɔgɔ sogo dun fo k'u kɔnɔ boli waranikala ni fɛnw u ye mɔgɔ sogo dun fo k'u kirin ye dɔ ye ne wele ko i y'a faamuya b'a la ale taara su filime k'ale gɛrɛla i y'a faamuya b'a la turɔdisi ninnu na k'i b'a lakali k'a fɔ ko bakɔrɔni k'i bɛ ala kalifa k'a fɔ ko bakɔrɔni ko 1 kilomètre o kasa nka cɛ n'i ma segin kɔfɛ kunkolodimi b'i minɛ o tɛ ko i y'a faamuya b'a la n'u taara bo kɛ u t'u kɔfɛla ko aw ka hakɛ to kuma na fɔ cogo kasa b'u la hali bakɔrɔni cɛ ko fagali min kɛra k'ale taara k'a bɛ taa filimeli kɛ k'a ma se ka filimeli kɛ ko kasa bɛ ninnu na a ka bɔ hakili ma kasa b'u la a ka bɔ hakili ma nin kasa bɔlen den ninnu ka t'u sigi i y'a faamuya b'a la k'olu bɛ ala kɔ ko anw ka sali ko anw ka sun mɔgɔ minnu yɛrɛ tɛ ala dɔn o tɛ sali o tɛ sun o tɛ jaga bɔ marifa b'u bolo o bɛ ka mɔgɔw faga o bɛ ka bin musow kan u t'u kɔ a bɛɛ sen pɛrɛnnen don o de bɛ ne sigi ko bɛ ala ko fɔ mɔgɔ ye ala sila bɛ kɛ silamɛya tɛ diyagoya ye mɔgɔ bɛ nɛgɛn ka don diinɛ de la o mana taa dugu o dugu la o tɛ misiri jɔ ka d'i ma o tɛ kuranɛ d'i ma o t'i degi arabukan na o t'i degi salisora la o t'i degi foyi la ka taa bin mɔgɔw kan k'u ka misi n'u ka fɛnw ta u banna Asimi tile la Buwate Asimi de bɛ yen Asimi de bɛ yen cɛ ko ne ma ko mɔgɔ minnu fagara k'ale ko k'a bɛ t'o filime k'a ma se k'o filime ko kasa b'u la k'a ka bɔ hakili ma bilahi ko kasa ka jugu ni bakɔrɔni i b'a dɔn bakɔrɔni filɛ nin kasa b'a la ka bɔ hakili ma bakɔrɔni kasa b'a la ko ninnu kasa min bɛ ninnu na k'a yɛrɛ tɛ bakɔrɔni na cɛ taara k'a bɛ t'u su filime a ma se tellement que kasa b'u la k'a firi ala jugu bɔnɛma wolo an b'aw bɛɛ bata sauter ka bɔ Mali kɔnɔ aw bɛ fan o fan fɛ an b'aw bɛɛ faga dimi tɛ don an na dɛ ne y'a fɔ yan ko dimi tɛ se ka don Mali la bi Asimi de bɛ yen kɛlɛkɛminɛn min donna Mali kɔnɔ ɲadimi de kɔnɔ dimi tɛ se b'an ye bi k'aw bɛɛ faga se b'an ye bi k'aw bɛɛ faga wa an y'u ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ faga maramafɛn jugu min tun b'u bolo k'a bɛɛ faga k'a bɛɛ jeni i y'a faamuya moto min tun b'u bolo k'a bɛɛ jeni mobili min tun b'u bolo k'a bɛɛ jeni sisan a dɔw b'u sen de la a b'a bila de diyagoya sinon an b'aw bɛɛ faga an bɛ min fɔ Asimi ye a y'aw jɔ dɛ walahi a ye Mali fɔrɔnsɛri bɛɛ minɛ a ye Mali fɔrɔnsɛri bɛɛ minɛ Asimi kɛlɛkɛminɛnw taara jigin comment s'appelle Bɛnɛ jamana kan an y'o image kɛ yan kɛlɛkɛminɛn ninnu tɛ taa dɔwɛrɛ o tɛ taa yɔrɔ si dɛ o bɛ na di turɔdisiw de ma Mali kɔnɔ walasa u bɛ se ka Mali ci jɔ parce que Mali de dimi b'u la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Mali de ye Afiriki lakunu Mali de ye Faransi humilié Mali de ye Faransi gɛn Mali de kama bi Afiriki bɛɛ bɛ k'i jɔ ka Faransi gɛn Mali dimi mun b'u la ka bɔ hakili ma kɛlɛkɛminɛn taara don i y'a faamuya b'a la Bɛnɛ kɛlɛkɛminɛn donna Côte d'Ivoire kɛlɛkɛminɛn taara don i y'a faamuya b'a la Sénégali a ye fɔrɔnsɛri bɛɛ minɛ mɔgɔ kana don mɔgɔ kana bɔ mobili fɛn fɛn bɛ don Mali kɔnɔ i y'a faamuya k'a daminɛ a nu i y'a faamuya k'a daminɛ a kunkolo zɛmɛ k'a daminɛ a kɔfɛla a pinɛ i y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ larawi k'a bɛɛ kɔnɔna lajɛ bilahi sinon mɔgɔ minnu bɛ bi se t'u ye dɛ mɔgɔ minnu bɛ bi u ka kɛlɛkɛminɛn bɛɛ tiɲɛna mais kɛlɛkɛminɛn kuraw nana o dalilu b'an bolo an y'o image yira yan o dalilu b'an bolo kɛlɛkɛminɛn kuraw nana Bɛnɛ kɛlɛkɛminɛn kuraw nana Côte d'Ivoire kɛlɛkɛminɛn kuraw nana jigin Sénégal a bɛɛ bɛ na di turɔdisiw de ma walasa u bɛ se ka anw faga cogo min na
mais n'aw wulila k'aw jɔ ka frontière bɛɛ datugu mobili fɛn fɛn bɛ bɔ Algérie k'a kɔnɔna lajɛ mobili fɛn fɛn bɛ bɔ Sénégal k'a kɔnɔna lajɛ mobili fɛn fɛn bɛ bɔ Côte d'Ivoire k'a kɔnɔna lajɛ i y'a faamuya bala n'o kɛra bi la an bɛ lafiya a ye frontière bɛɛ datugu ka Kidali ka yɔrɔ bɛɛ minɛ ka nin kɛlɛ in kɛ fɔ a dan n'o kɛra an bɛ lafiya sinon o bɛ ka minɛnw bɛ ka jigin Côte d'Ivoire kɛlɛkɛminɛn jugubaw bɛ ka jigin Côte d'Ivoire kɛlɛkɛminɛn jugubaw bɛ ka jigin Sénégal kɛlɛkɛminɛn jugubaw o bɛ ka jigin Benin o bɛ fɛ ka na renfort di fɛn ninnu ma ka na minɛn di ninnu ma walasa o bɛ se k'an ka attaquer cogo min na u gɛntɔla min filɛ nin ye a bɛnnen t'u ma u taatɔ min filɛ nin ye ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ a bɛnnen t'u ma hali MINUSMA kana to ka taa yɔrɔ si hali n'u bɛ t'u bo de kɛ a ye tugu kɔ MINUSMA mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ n'u bɛ t'u bo kɛ a ye tugu kɔ n'u bɛ taa ji min a ye tugu kɔ n'u bɛ taa sunɔgɔ a ye tugu kɔ u kana mouvement foyi kɛ Mali kɔnɔ u ka minɛn minnu fana bɛ yen n'a ye MINUSMA ka minɛn fɛn fɛn sɔrɔ nin kɛlɛ in senfɛ MINUSMA ka minɛn fɛn fɛn mana sɔrɔ terroriste bolo a ye MINUSMA yɛrɛ attaquer a ye mugu ci u la a ye bombe ci u la a y'u kun ci k'u dafara olu de ye kafiriden ninnu ye a ye frontière bɛɛ datugu Kidali ka minɛ joona joona ka kɛlɛ in continuer ka taa terroriste bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛɛ faga ka Mali fan bɛɛ kan ta ye nin waati in na parce que olu de y'a daminɛ solution bɛɛ filɛ voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Burkina Faso Burkina fana bɛ ka ko dɔw k'a ka bon hakili ma taga yɔrɔ t'u la tuguni o u ta tiɲɛna pewu. La moisson du jour est bonne pour nos forces combattantes. Plusieurs centaines de terroristes ont été neutralisés dans une forêt près de Sablogo, dans le centre-est. Le travail conjugué des vecteurs aériens et des troupes au sol a renforcé la force du feu contre l'ennemi. Retranchés à Pétégoli dans le Sahel, les rescapés ont été foudroyés avec leurs armes et moyens de transport. Les dernières nouvelles du front avec Bienvenue Tansa. Sur la base de renseignements, les forces combattantes ont mené un assaut sur une base terroriste dans une forêt près de Sablogo dans le centre-est. Plusieurs terroristes y ont été neutralisés, des matériels divers et surtout du carburant détruit, en témoigne cette citerne détournée qui était soigneusement camouflée sur leur base. Voilà, Burkina bɛ ka fagali do k'a ka bɔ Ce matin, Mali bɛ k'u faga Burkina bɛ k'u faga o bɛ ban hali a tɛ mɛn nin kɛlɛ in bɛ ban hali a tɛ mɛn Mali wo Burkina wo Niger a bɛɛ bɛ lafiya ayiwa Niger fana ye Français dɔ minɛ Niger fana ye Français dɔ minɛ an ma o ko ɲɛɲini o ko kisɛ bɛɛ t'an bolo fɔlɔ mais o ye Français dɔ minɛ a fana tun bɛ terroriste nɔfɛ o y'o ɲɛnama de minɛ ka tila k'a kun cɛ ka dafara n'an bɛ taa an bɛ se Burkina bɛ k'u jɛni bi Mali bɛ k'u jɛni u ta bɛ ka tiɲɛ fan bɛɛ fɛ parce que nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de ye aw kana bolo jigin dɛ a ye taa n'a ye bilahi o b'a bila sisan a ye taa n'a ye dɛ ayiwa sisan n'o bɛ don ni kisɛ ye a filɛ ayiwa hali bidɔn Mali kɔnɔ aw kana to u ka tɛmɛ dɛ n'a ye bidɔn ye mototigi bolo dɔrɔn a ye mototigi lajɔ population fara an ka sɔrɔdasiw n'an ka polisiw kan aw kana to bidɔn ka tɛmɛ an ɲɛ bɛ nin bidɔn minnu sigilen na a bɛɛ falen don marifakisɛ la nin bɛɛ falen don marifakisɛ la an ɲɛ t'a la n'u ye bidɔn in fa marifakisɛ la a b'a lasigi nin moto in sanfɛ aw kana to u ka tɛmɛ dɛ a filɛ bidɔn ninnu dulonnen filɛ fɛn na an ka sɔrɔdasiw y'a bɛɛ minɛ an ɲɛ t'a la o b'a fa nin bɛɛ de falen bɛ marifakisɛ la terrorisiw fɛ n'u bɛ ka taa n'a ye kɛlɛkɛyɔrɔ la n'a ye bidɔntigi fɛn fɛn ye a y'a lajɔ n'a ye moto ye bidɔn fila dulonnen b'a la walima saba a ye mototigi in lajɔ la population malienne an ka sɔrɔdasiw a kana to foyi ka tɛmɛ aw ɲinɛ ma tuguni baara ka kɛ joona joona ka ninnu daga ta ka bɔ an da la ka ninnu daga ta ka bɔ an da la an ɲɛ bɛ bidɔn mun na a bɛɛ falen don marifakisɛ la ji tɛ gasoil tɛ foyi foyi tɛ a bɛɛ marifakisɛ de u jɔlen b'u kɛlɛkɛsen kan bi de u jɔlen b'u kɛlɛkɛsen kan bi a ka bon hakili ma parce que an bɛ ka kan bɛɛ récupérer MINUSMA tagatɔ min filɛ nin ye an ka dugukolo bɛɛ bɛ ka kan ta o de man d'u ye u bɛ fɛ Mali de ka fara u jɔlen b'u kɛlɛkɛsen kan bi a ka bon hakili ma u mago t'u ni na tuguni moto fɛn fɛn bɛ tɛmɛ ni bidɔn dulonnen b'a la a y'a lajɔ kafiriw don voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment s'appelle an bɛ na comment s'appelle Moussa Ag Ater sema mɔgɔ min bɛ ministériya la balontannaw ka ministre tun don sisan o y'a kɛ tunkarankew ka ministre ye Moussa Ag Ater sema mɔgɔ ka représentant min b'an ka ministériya la bi i y'a faamuya b'a la k'a to balontannaw ka ministériya la ale de tun ye balontannaw ka ministre ye k'a to balontannaw ka ministériya la i y'a faamuya b'a la 1,2 million a y'a détourné 1,2 million a y'a wari suɲa
sema mɔgɔ ni minnu filɛ an ka fanga kɔnɔ bi k'a to balontannaw ka minisiriya la 1,200,000 a y'a détourné an ka mɔgɔw y'a wele ka taa can a ye wari lasegin a nɔ la 1,200,000 a y'a lasegin a nɔ la a y'a ta can a y'a bila can ala ka barika don Asimi na cɛw cɛ tɛ Asimi fɛ kafiriden don cɛw cɛ tɛ Asimi fɛ a tigi ta tɛ Maliko ye baara bɛ ka kɛ bi a ka bon hakili ma fɛn min tiɲɛna san 100 a bɛɛ tɛ se ka dilan tile 2 baara bɛ ka kɛ dɛ Musa Ag Ataer k'a to balontannaw ka minisiriya la 1,200,000 a y'a suɲa an ka kiiritigɛlaw y'a wele ka taa can ka taa ku lamaga 1,200,000 a y'a lasegin a nɔ la a ye 1,200,000 in lasegin a nɔ la n'an bɛ taa an bɛ se Mali bɛna diya taman Mali bɛ jɔ ka Asimi to yen halaladen muso ɲuman den hɔrɔnmuso ɲalen den k'a to Mali kunna Mali bɛ se ka danbe kɔnɔ n'i ye hɔrɔn bila fɛn fɛn kunna a b'a ɲɛnabɔ n'i ye fɛn fɛn kalifa hɔrɔn na a b'a minɛ ka ɲa Musa Ag Ataer depuis u sigara la u y'a wele a ko k'a kana kɛ kasolataga ye dɛ ko mɔgɔ minnu tun bɛ baara in na k'ale b'u wele u ka solution ɲini wari in ka segin o y'a kɔnɔ k'a kɔnɔ wari tɛ ka segin o y'a wele pôle économique na ka taa can i y'a faamuya b'a la joona a taara 1,200,000 ko an ka wari sonyɛnen bɛɛ b'u bolo yen zone den ninnu wari ninnu bɛɛ b'u bolo hali bubu ka so ninnu n'a taara bɛɛ f'u ye sa Karim Keta a bɛ wari caman de sɔrɔ yen u y'a can dɔrɔn a taara 1,200,000 ne bɛ Faransi depuis 1960 Dagolo hali 1,20,000 tɛ sɔrɔ n ka compte kɔnɔ ne bɛ Faransi depuis 1960 Dagolo nin kafiri ninnu de bɛ wari ba suɲa hali u tɛ miiri n'an ka kɛnɛya n'an ka fɛn ye ne bɛ Faransi depuis 1960 Dagolo n bɛ baara kɛ sufɛ n bɛ baara kɛ sɔgɔma hali 1,20,000 tɛ n ka compte kɔnɔ ninnu de bɛ taa bɛɛ jɛ nafolo k'a dun cogo min ka d'a ye k'a suɲa cogo min ka d'u ye wa c'est que nin kan ka bɔ fanga yɛrɛ de kɔnɔ quoi nin kan ka ala zo man ka to minisiriya la sa zo man ka to minisiriya la a jɔra la k'a ye faso nafolo suɲa a jɔra la k'a ye faso nafolo dun nin man ka hali une seconde kɛ fanga la tuguni nin man ka hali heure kelen kɛ fanga la tuguni nin kan ka bila joona bana jugu fura jugu ye Musa Ag Ataer 1,200,000 y'a détourné u y'a wele ka taa can a taara wari in ta joona ka na bila nɔ la a y'a ta can a y'a bila can zone den faso kumasulu den n'an bɛ taa an bɛ se Asimi an b'i kɔ i taara nin de kama ka n'i kɔfilɛ dɛ wa baara kɛ tiɲɛ kan bilahi i tɛ malo Asimi taa n'a ye i bɛ baara min na ɲɛdimi de kɔnɔdimi tɛ nin de ye ko jamalenw ye taa n'a ye dɛ Musa Ag Ataer terroriste k'u ta k'u kɛ ministres ye fasoden jugu k'u ta k'u bila an ka fanga kɔnɔ Mali cibagaw k'u ta k'u bila an ka fanga kɔnɔ bɛɛ n'a tɔ bɛ k'an ka nafolo suɲa fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ a y'u bɛɛ gɛn ka bɔ yen mɔgɔ fɛn fɛn de sema ka mɔgɔ a y'a bɛɛ bɔ yen parce que an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ an b'olu de ka fitinɛ kɔnɔ bi an b'olu de ka tɔɔrɔ kɔnɔ a y'u bɛɛ bila ka bɔ yen olu de bɛ ka Mali ci marifa b'olu de bolo olu de ka mɔgɔw bɛ k'an somɔgɔw faga olu de ka mɔgɔw y'an ka bateau in attaquer sema mɔgɔw olu ka mɔgɔ fɛn fɛn bɛ minisiriya la bi a y'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile Musa Ag Ataer 1,200,000 u y'a ɲininka ko k'ale ma wari suɲa u taara can 1,200,000 a taara ta ka na a segin a nɔ la c'est comme ça Mamadou Kassoum Ala ka barika don la Procureur Touré Ala ka barika da o bɛɛ lajɛlen na an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Côte d'Ivoire ne balimaw ballontan terrain min publicité tun bɛ ka kɛ maliyɛnw fɛ ballontan terrain min publicité tun bɛ ka kɛ ivoiriyɛnw fɛ Mali cɛ ka jugu Mali bɛɛ pɔtɔpɔtɔ ye baara ma kɛ Mali kɔnɔ Côte d'Ivoire o ye nin poto jɔ o ye nin jɔ ballontan terrain n ka cɛ kunu an ka mɔgɔ taara k'u bɛ taa ballontan ye Ala min ka teli n'a ka cida a sera ka san bila ka na an ka mɔgɔw ni Côte d'Ivoire bɛ jouer don min na san jiginna ye ballon ma se ka tan parce que ballontan terrain ma dilan ka ɲa o y'a wari bɛɛ suɲa sous facturation i y'a faamuya b'a la tellement que san jiginna n ka cɛ ballontan ma ɲɛnabɔ tuguni a y'a lajɛ Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ça. Milari joli donna ballontan terrain min na o de filɛ nin ye ni ji nana ji tɛ se ka boli
tellement que Ivoirien dimina o taara malo sɛnɛ siɲɛ kelen tellement que Ivoirien dimina o ye yen kɛ malo sɛnɛ yɔrɔ ye a image yɛrɛ tɛ n kun tellement que Ivoirien dimina muso ni cɛ ni denmisɛnninw bɛɛ y'i ka malo si ta ka taa malo turu terrain in kɔnɔ siɲɛ kelen tellement k'o dimina ko parce que ko nafa t'a la a man ka kɛ ballon terrain ye tuguni a tellement que ji bɛ da ye mɔgɔw taara yen kɛ foro ye siɲɛ kelen ka malo ni fɛnw turu a kɔnɔ ye n'an bɛ taa an bɛ se maliyɛnw de tun bɛ ka nin publicité kɛ ka mali lagosi ka Côte d'Ivoire sankɔrɔ ta ala tɛ barika don nkalon na ballon terrain min i y'a faamuya b'a la ni miliyari donna a la o de filɛ nin ye ballon ma se ka taa ɲɛ an ka mako sɔrɔ lamɛn dɛ. Le stade Alassane Ouattara, eux tous doivent se retrouver avant demain 10h à la Maca. Je répète, ceux qui ont eu le marché de la construction du stade Mbimpe, ceux qui ont construit le stade Mbimpe, la honte que nous avons vue aujourd'hui là, devant les Maliens, on est foutu, on est foutu, on est foutu, on est foutu, on est foutu. Et côté Morogni, c'est la malade. Si c'était devant les Congolais, c'est pas grave. Si c'était devant les Gambiens, c'est pas grave. Mais devant les Maliens, il y a eu affaire Côte d'Ivoire-Mali. On a arrêté nos 49 soldats. Les gens disent, oh, la Côte d'Ivoire veut faire un coup d'État au Mali. Les Maliens disent, la Côte d'Ivoire veut faire un coup d'État. Les Ivoiriens disent, fermez vos bouches. Bon, en bas là, pour que vidéo kana janya, ou ka ballon en terrain, il y a famille bala ballon tu sais ka tanya parce que amadlan kanya wari min dira ko ka do ballon en terrain là o ya be sunya. Alassane ka jamana fle. E wa wari chama e be duma ko ka baraka wari yere te bo Côte d'Ivoire, a be bo ko fe de habita de ke saraka de beta mine. Hari po min jolen fle ne, a wari ma bo Côte d'Ivoire keshi kono, a juru de tara. Maintenant be tambe se chokola min be jamana in kuna mai. E wa fembe yela la nyinte fe min da kono. Segu ka duwawu bɛ ka minɛ ne y'a fɔ dɛ n ko danga n ko tiɲɛ don mɔgɔ dusu kasilen ma n'i danga a bɛ minɛ dɛ n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ n'a y'i danga a bɛ minɛ a filɛ nin Côte d'Ivoire kɛra ɲuguntanfɛn ye bi humiliation totale Makoso bɛ k'a fɔ dɛ k'a kɛra malo bobaraba ye a kɛra jigilatigɛ ye miliyari donna ballon terrain min na a filɛ nin ballon ma se ka taa yen ballon ma se ka taa yen maintenant an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Rasbach ne balimaw Rasbach u y'a bila ka taa Kulukɔrɔ kaso bɔnba la Rasbach u y'a bila ka taa Kulukɔrɔ kaso bɔnba la Kulukɔrɔ kaso ka jugu dɛ Kulukɔrɔ kaso ka jugu a ka bon hakili ma bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye a ye nin dangaden ninnu dɔw to u ka sa kaso la ninnu ye fasoden jugu de fasoden jugu kan ka faga de mais n'a ye ninnu minɛ k'u don kaso la kana to ka bɔ tuguni dɛ nin de y'a fɔ yan ko Faransi man ɲi ka tila ka na yan tuguni ko Faransi ka ɲi nin de y'a fɔ yan ko Buwa k'a bila a tilara ka na tuguni ko Buwa t'a bila nin de y'a fɔ yan ko Bubu Sise ɲɔgɔn zonden tɛ Mali kɔnɔ a tilara ka na tuguni ko Bubu Sise ɲɔgɔn tɛ yen nin de y'a fɔ yan ko an ka dugukolo duguma ko sanu tɛ yen ko pétrole tɛ yen ko lithium tɛ yen ko hɛrɛ foyi t'an ka dugukolo duguma k'an bɛ ka bin Faransi kan de ka Mali lagosi ka Faransi sankɔrɔ ta o y'a bila ka taa Kulukɔrɔ kaso bɔnba la a y'a to yen a ka sa ye parce que kafiri den dɔ bɔnɛma wolo don den min don a sɔrɔla woroso de la nafa t'a wolokun na den sɔrɔla woroso de la hali n'i y'a bila sanfɛ a bɛ bin n'i y'a bila arijinɛ kɔnɔ a bɛ bɔ barika t'a la ye wa barika tɛna don a la tuguni a y'a to Kulukɔrɔ kaso bɔnba la ye tile k'a jɛni ye a y'a to Kulukɔrɔ kaso bɔnba la ye i y'a faamuya la bo kasa k'a si kɛnɛ den tigɛ a y'a to Kulukɔrɔ kaso bɔnba la yen nɔ a ka kɛ fiɲɛtɔ a ka kɛ handicapé total ye n'a bɛ bɔ a kana kɛ hadamaden ye tuguni bana jugu fura jugu ye a kafiri den Ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ a fasoden jugu Ala k'a bɛɛ malo an bɛ don min na komi bi u y'a bila ka taa kaso bɔnba la se t'a ka avocat ye se t'a dɛmɛbagaw ye u kɛra juguw sago ye a y'a to yen a ka sa kaso la ye Ala kana to a ka bɔ kaso la Mali bɛɛ ye nin dɛmɛ Mali bɛɛ tugura nin kɔ Mali bɛɛ y'a ka wari di nin ma mais den min don a sɔrɔla worozo de la a sɔrɔla worozo de la a tɛ se ka ci ka ci k'u y'a bila ka taa fɛn na ye Kulukɔrɔ kaso bɔnba la dɔw b'a la Asimi siranna hali n'i ye nin bila kɛnɛma bi nin bɛ se ka mun di la a y'a si kɛ kɛnɛma a sera ka mun di la Mali bɛɛ tugura kɔ a sera ka mun di la mun de bɛ Mali kɔnɔ k'a sera ka ɲɛnabɔ a tɛ yen Asimi siranna a y'a bila ka taa parce que dɔw taara fara a ka pititi patata an bɛ dugawu de kɛ aw ye Ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na Ala k'a nɔgɔya a y'a nin to yen a ka sa kaso la ye Asimi aw kana bila dɛ wa hali n'a sara kaso la foyi tɛ bɔ a la
parce que danga dendu aye aras batchi to akasa kasola akana blade ni mo hake min fa mali kona ka bu hakilima ni mo hake min ta chen mali kona aye mo hake min ka furusa ka bu hakilima aye la gosi min da jamana ka aka bu hakilima aye to akasa kasola yi kulukoro kaso ka jugo ka teme bamako taka billahi no bi bla roro billahi tseka chigachi fanga min be olu te tulonga faso ko la ka faso la gosi billahi fembe yele la nyinte femi nda kono no bi bla roro hal tseka bochi ne bi bla ka bokul ko kaso bomba la hal tseka bochi ka firi ala jugu bonema wolo aye nunu ndo to ka sa kaso la ka be kul ko kaso bomba la bla wati bala kaso muta ko be mi ali bachili min ko ka ba dende mali bachili be mi sedere mo be mi ala u be halaki parce que be galon de ka ni be galon ka tseka ko dila ni be chinya ka be ko dila ne ya fon ko ni be galon de ka ras bachi be fo kulko ala kana to ka bo kasola ya un tonyo ya ka nga waru dunya galon finka ka ta un fere famo ma ala kani kosma ala kani nyasuma ala ki ke jugu sagoyi akana bo kasola ni bora kasola billahi fembe ya lawla ni te fem aya to aka sai tseka ko dila ambe teme ka bo no ambe na isa ka ujimi no na nebalma anga baton jeni na domina faso kuma sulu denw ne y'a fɔ aw ye yan nko fɛn bɔra ka video kɛ u yɛlɛla anw ka degun de la u yɛlɛla anw ka tɔɔrɔ de la saya min kɛra o de bɛnn'u ma ne y'a fɔ yan dɛ ne ninnu kɛra lettre ne b'u kalan ne y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna yan bato attaquera don min na a fasoden jugu a dangaden a hɔrɔnkolonden bɛɛ bɔra ka video kɛ ka da kun jumɛn kan laɲini fila t'u la bi tasuma ka mali minɛ maliyɛnw ka sa n'o kɛra maliyɛnw bɛna fɔ asimi dɛsɛra marifa sanna nin sanna mɛ mali bɛ ka jɛni maliyɛnw bɛ wuli asimi kama ka asimi bɔ yen k'olu ta ka na u ka laɲini bɛ filɛ nin ye u ka ala deli ye bi mali bɛɛ ka sa u ka ala deli ye bi maliyɛn bɛɛ ka sa u ka ala deli ye bi mali bɛɛ ka taa jiwo fɛ mɛ ala tɛna aw sago kɛ a baton jenina don min na an y'u bɛɛ kumakan mɛn mɛ anw ye mɔgɔ 100 ni kɔ faga toroso la kunu u y'u ka communiqué ye u y'u ka video ye u y'u kumakan mɛn non parce que olu yɛrɛ de ye torosiw ye olu de ye fasoden jugu ye olu de bɛ fɛ bi maliyɛn bɛɛ ka sa n y'a fɔ aw ye yan n y'a fɔ bɛɛ ye yan n ko kaw jimi ka nin kuma in n ko ça veut dire que a nisɔndiyalen don ni an balimaw ka saya ye sedere mɔgɔ minnu bɔra n ko a bɛɛ kɔntannen don bi mali ka jɛni a bɛɛ ka laɲini tɛ fila ye maliyɛnw ka sa n y'a bɛɛ fɔ yan mais anw ye torosiw faga e ye jɔn de ka video ye e ye jɔn de nisɔndiyalen ye ninnu na e ye jɔn ye ka image partager i bɛ kafiri den min ɲini diɲɛ kɔnɔ ninnu don ala tɛ hɛrɛ kɛ aw ye bilahi na aw donna da la o kɔrɔ k'an bɛ ka kuma min fɔ ko tiɲɛ tɛ baton jenina don min na kawji min fɔlɔ bɔra sedɛri mɔgɔw bɔra a kafiri den bɛɛ bɔra ka video kɛ a bɛɛ bɔra panpan na yan mɛ an ye tiɲɛni don torosiw ko o ye jɔn mankan mɛn o bɛ fɛ torosiw ka fanga sɔrɔ mali kan o bɛ fɛ mali bɛɛ ka sa mɛ ala t'aw sɔn k'o kɛ dɛ ala tɛ barika don aw la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛna tiseri la walasa waati kana ta an tɛgɛ ma tiseri ne y'a gosi yan o yɔrɔ kɛ a ka bɔ ni argument a ma bɔ ni argument ye dɛ a taara kasi de ka t'i nɔrɔ sogɛli la a ye tiseri lamɛn dɛ a ye nkalon min tigɛ n bɛn'o de jɔ a la a lori k'a k'o nkalon jaabi a ma se k'o jaabi a y'a lamɛn dɛ. bi danbe taara à l'époque de Modibo Keïta mɔgɔw tun b'u faso fɛ mais bi an ko k'an yɛrɛ à l'époque de Modibo Keïta on employait les nous bien encore que je dis Assimi Goïta ala yo gɛlɛya d'i ma à l'époque de Modibo Keïta communiquait beaucoup mais Assimi Goïta était qu'à communiquer mais ala ye fɛn dɔ d'i ma n'a m'o di Modibo Keïta ma i bɛ se ka bɔ nin ko in kɔnɔ parce que tu es un peuple éveillé peuple mun bɛ ko faamu mais e yɛrɛ tɛ kuma mɔgɔ b'i bolo mun bɛ se kuma la maliyɛn tigɛlen t'a la n'i ye kuma don a da k'a kana fɔ cɛ tɛ Mali kɔnɔ muso tɛ Mali kɔnɔ mun t'a lamɛn ala y'o d'i ma cɛ tɛ Mali kɔnɔ Mali ko kan ko Ablaye Mayiga mana bɔ ka kuma ko tubabuw t'a lamɛn parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min don a tilennen don kunun ni bi kuma t'a bolo kumakan kelen de b'a bolo n'a bɔra ka mun fɔ nkalon t'a la tiɲɛ de don bonya b'a yɔrɔ la ka se peuple bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Assimi, on ne peut pas combattre l'impérialisme qui m'a conquis. Non. Kadhafi peut me pmaou. Mais les peuples n'étaient pas aussi éveillés qu'aujourd'hui. Bien, abe aoude kunka malla Assimi Goïta. Bois aoude ma peuple fait.
ye fɛn min d'i ma n'a kun tɛ Modibo Keita bolo o ye mun ye WhatsApp b'i bolo bi TikTok b'i bolo bi Facebook b'i bolo bi Instagram b'i bolo bi il y a tous les canaux de communication. En plus de cela, le peuple est éveillé. Mais Assim Aubeka Ererke, parlez au peuple. Parlez au peuple. Maintenant, exemple d'Odi Aouma. Le chef d'état-major, Oumar Diarra, attaqué Kera à Bora Koumana, mais il s'est exprimé en français. Pour nous, à Koumana français, le chef d'état-major général Oumar Diarra, à Koumana Toubabou de Féou, il n'a pas parlé au peuple. Mogo Djoli Bamaranka Malikono. Mogo Djoli, Ali Mogo Kalano, Mogo Djoli de Bamaran français. Donc, à Koumana Toubabou fait, à Makuma peuple malien fait. Assim Goïta, le peuple est arrêté, le peuple est bloqué. Ou Djolendo Kankata, ou Betami, ou Tarodon, parce qu'il n'y a personne pour les parler. Ils sont livrés à eux-mêmes. Et de Titarodon, et de bloquer l'endo, et de Kera Djougou Saoué. A ko anga ministre de, comment ça s'appelle, Noé Djaraï, chef d'état-major, quoi comment français de fait, quoi ma mali population fait, quoi tout le monde a kuma Bamanankan de la, mais quoi ma songa kuma Bamanankana. Ne nana au galonjo alaya. Tiens, comment Bamanankan de la, imagine. Me bolé Bamba, me bolé Gao Fanfela la kana, Tomutu Fanfela la. Donc c'est la zaro héroïne. Oju nana ka. Voilà, ne nana ni dalu de argument. O lorka ka boka ne jabi, atari noron sogel de la, ameno o vocal fanakala. O lorka ka boka ne jabi, atari noron sogel de la. Sogel ye munkila, me be fara sogel la de ala mede. Deila. I ka video manu na bone kama. Ni Diarra toye. I ka doso kora min dalen be Ameriki, France ta ni Mali. Sogel ay hina Mali na. Wallahi. An balimaw de sara. Mɔgɔ minnu bɛ ne dɔn ni ne n'u bɛ kuma u b'a dɔn u ni ala cɛla la ne ye kasi min kɛ mɔgɔ minnu sara mɔgɔ minnu bɛ centre la n'u déplacé don ala b'a dɔn ne ye kasi mun k'u nɔfɛ Sogɛl mais n tɛ se ka taa ni ma fila f'i ye wallahi an bɛ den la n tun ko n b'i to yen dɛ mais il faut que n ka n'i ma bɔ ka kuma man ɲi Sogɛl ne y'o fɔ i bɔra ka i ka mɔgɔw labɔ ne kama k'u bɛ ne lagosi ni chef d'état-major Diarra ye chef d'état-major général Diarra Diarra b'a dɔn ani ala cɛla la ni hadamaden nin bɛ kɛ ka kuma bɔ ne t'i bɛ nin de ka Diarra kuma bɔ munna parce que fini min b'a la dɔrɔn fini min b'a la dɛ porteur d'uniforme de don quoi olu ye ne nin de ye walahi Diarra bɛ se ka ko min dilan Mali kɔnɔ ne t'i se. Donc, Diarra bɛ se ka fɛn min apporter Mali la ne tɛ se ka apporter Mali la a bɛ se mun na fini min b'a la dɛ a bɛ se ka mun apporter Mali la walahi ne tɛ se donc n'a fɔra ko saya kana k'a ka kelen ta ne bɛ taa n yɛrɛ di ne ka taa ka Diarra jɔlen to yen pour que jamana in bɛ taa ɲɛ Sogɛl ne ye finitigilakaw kanu da tɛ dɛ walahi si l'amour était un délit a bene ala cɛ Sogɛl je plaiderai coupable pour l'ensemble des porteurs d'uniforme ne y'o f'i ye o n ko ne tɛ général dɔw cɛ la ne tɛ planton dɔn u bɛɛ de ye kelen ye t'i siri bolo wa Diarra kelen tɛ dɛ porteur d'uniforme bɛɛ de don ne de y'u f'u ye n ko n y'u kanu da tɛ walahi da tɛ i ka video manu labɔ mun kama u ma bɔ o kama o Sogɛl u bɔra dɔrɔn ko parce que ne ye vocal min kɛ ko ne ko Assim ni Mayiga ka bɔ ka kuma i y'i ka wulu labɔ ne kama Sogɛl mɔgɔw de sara an ka hinɛ Mali na an ka kɛ Mali fɛ ne bɛ dugawu de kɛ Sogɛl ala ka Mali kanu don dusu kɔnɔ i ka bɔ politique kɔnɔ wallahi le Mali aujourd'hui là ça a dépassé la politique an faw de bɛ ka sa an baw de bɛ ka sa mɔgɔw de bɛ ka sa k'u denw to bi ye 11 septembre 2023 san tɛmɛna yan attentat kɛra Amérique première puissance au monde ka kuma mɔgɔw faga a ka ca ni mɔgɔ 500 mɔgɔ 600 ye a ka ca ni mɔgɔ 1000 ye Sogɛl an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ kɛlɛ ka bon an yɛrɛ kɛlɛli ma an yɛrɛ damaw de bɛ ɲɔgɔn kan suruku de kelen bɛ k'an lamini Sogɛl n b'a ɲini fɛ ala kama wallahi ne tɛ siran ɲɛ Sogɛl n tɛ siran i ka video mani ye Sogɛl e ka video mani kelen kelenna bɛɛ b'a dɔn ko ne ye manso ye fadenni baden tɛ kɛnɛ fɛn kɛnɛ parce que n bɛ n faso fɛ
o tɛ n'a jɔ parce que aw bɛ mɔgɔw terroriser u kunkolo la de a tɛ foyi kɛ n na parce que je suis préparé mentalement Sogɛl j'aime ce que je fais i ka mɔgɔw ka gosili tɛ foyi kɛ ne la wa a bɛɛ fugari u filɛ dɛ i nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ fɛn o fɛn bɛ video kɛ la barika t'a kisɛ kelen na walahi barikadenw bɛ Facebook in kan video mani barikatigiw minnu b'u jamana in fɛ Sogɛl ne y'a fɔ n ko kuma kana d'i ma mun na e de da y'a fɔ yan parce que adamaden ye i da kan de i dala ka adamaden de pour que video kana ja parce que n ka aide sera e de da bɔra kan ti sere ɲininkara nin bɛɛ la wa a ma ɲininka nin bɛɛ la dɛ i ko jara ma kuma bamanankan de la i tun kan ka na n'o preuve de mais i ma na n'o ye teri nɔrɔ Sogɛl de la Sogɛl ye mun k'i la Sogɛl ye mun k'i la o mɔgɔ kelen min sigi tuguni k'ale bɛ jara fɛ n'i tun bɛ jara fɛ i tun t'a mankutu tiɲɛ n'i tun bɛ jara fɛ i tɛ nkalon da a la bateau min attaquera u bɛɛ tun nisɔndiyalen don k'an ka sɔrɔsiw lagosi ka Mali humilier ka mɔgɔw la fitinɛ k'u bila nin fanga in na u ka laɲini bɛɛ tun ye nin de mais Ala ma ɲɛ u bolo maliyɛnw jɔlen don ka Asimi dɛmɛ maliyɛnw bɛ tiɲɛ dɔn ne bɛ sɔrɔsiw ninnu fɛ Ala kana hɛrɛ kɛ n ye ni e bɛ ninnu fɛ Ala kana ɲɛ da kira kan e tɛ ninnu fɛ e tɛ hɔrɔn ye danbe tɛ e la mais e bɛ ka kɛlɛ kɛ ni stratégie de e bɛ min dɔn an b'o fɔ a dɔn i ma ɲininka Sogɛl ko la i ma ɲininka foyi la i ye nkalon da jara de la k'a ma kuma bamanankan na k'a kumana français de la k'a m'i intéressé peuple la k'a mago tɛ peuple population na bɔ dɔrɔn i k'a fɔ maliyɛnw ka yafa i ma bɔ dɔrɔn i k'a fɔ ko jara ka yafa i ma banna Sogɛl ye mun kɛ Sogɛl bɛ se ka jɔn bila video kɛla yan tellement k'an y'a can a kɛra fatɔ ye tellement k'an y'a can a kɛra juguw sago ye mais fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ k'an ka ɲɔgɔn minɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ nkalon kan ko Sogɛl k'a kɛ Ala kama ka kuma a ka video mani fɛ k'u ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ tɔɔrɔ de bɛ Mali kan nin bɛ Mali kan aw bɛ fɛ tɔɔrɔ de ka Mali sɔrɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo jumɛn il part dans le vide nkalon tigɛla Kalabanci Fana Soli Sunguru baara tɛ kelen fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ billahi n bɛ ko da e ka garankɛ ma min da i m'a fɔ ko Sogɛl ka video mani wa n bɛ ko da e ka garankɛ ma min da bagolo kan Kalabanci i filɛ nin ye i ɲugun bɛ bɛɛ la bi billahi tɔgɔ jugu min bɛ mɔgɔw da kɔnɔ bi a ka bon hakili ma i tɔgɔ jugu min bɛ mɔgɔw da kɔnɔ bi n'i tun b'a kalama i tun b'i yɛrɛ faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ tigɛr'i la bɛɛ b'a dɔn que tu pars dans le vide i bɛ nkalon tigɛ au lieu k'a ka bɔ Bala yɛrɛ ye min fɔ n jo t'a la a ye yafa ma ministre yafa ma a bɛ bɔ de Sogɛl ka sira b'e la n ko Sogɛl ye jamana ministre de o ma tila ka baara la o bɛ ne b'o viser Sogɛl ma tila ka baara la a bɛ b'o viser jamana kuntigi ministre o ka baara ka ca video lamɛn ma walima ka mɔgɔw wele k'o bila video kɛ la Sogɛl bɛ baara min na dɛ o de y'a to ni maliyɛnw kɛra fɛ Sogɛl tɛ foyi ɲini ni baara ɲuman Sogɛl bɛ ka baara ɲuman de mais Sogɛl bɛ se k'o to yen cogo di o ka video maniw sara cɛ bɛ ka baara ɲuman kɛ maliyɛndenw ɲɛ b'a la a bɛ taa mun fɔ video maniw ye mɔgɔw mago bɛ baara ɲuman de la n'i ye baara ɲuman kɛ o bɛ tugu i kɔ Bonema Wolo nkalon tigɛla Kalabanci Fana Soli Sunguruba Dati Bane i tun kan ka bɔ ni argument de ka bɔ ni dalu ye walasa maliyɛnw kana tigɛ i la ne de ko jara ma kuma bamanankan na preuve filɛ i ma bɔ n'o dɛ Sogɛl ka video mani Sogɛl ye mɔgɔ bila n na an bɛ kɛlɛ kɔnɔ saya de kɛra an tun kan ka ɲɔgɔn minɛ an tun man ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ma e y'o dɔn bi dɛ e ma taa dɔ fɔ jara ma saya kɛra o bɛɛ n'a ta i taara nkalon da jamana la saya kɛra o bɛɛ n'a ta i tun bɛ fɛ ka maliyɛndenw la fitinɛ k'u bila fanga la n ko ninnu ye Kalabancidenw de mais n'an bɛ taa an bɛ se n'an bɛ taa an bɛ se an y'a ju gosi yan ko saya kɛra ko an tun man ka dɔ fɔ ale ma Sogɛl ka video mani an tun man ka dɔ fɔ ale ma dɔ bɛ Amérique dɔ bɛ Faransi yan an tun man ka dɔ fɔ ale ma an tun man ka ale ka nkalon yira mɔgɔw la saya kɛra an tun kan ka ɲɔgɔn minɛ saya kɛra don min na e bɔra ka video kɛ ka jamana lagosi ka nkalon da jamana la Ala y'o nkalon jɔ i la yan e bɛna ko an ka ɲɔgɔn minɛ joli bɛ suma nɛn kan i ɲugun bɛ bɛɛ la bi hali kabila la i ɲugun bɛ bɛɛ la bɛɛ y'a dɔn k'o ye nkalon tigɛla den de i bɛ kuma c'est que kuma dɔw bɛ bɔ i da kɔnɔ preuve t'i bolo a dalu t'i bolo foyi i bɛ t'i sigi dɔrɔn ka kumaw fɔ ten bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ i ye nkalon tigɛla ye bi i ɲugun bɛ bɛɛ la hali i ka vocal mɔgɔ tɛ k'a partager i ka WhatsApp groupe ni min bɛ yen ni mɔgɔ 30 b'a kɔnɔ i ɲugun b'olu la bi i y'olu fana kuma surun mɔgɔ 30 de b'a ka association kɔnɔ mɔgɔ 30 a ɲugun b'olu yɛrɛ la bi danga to karato muso
ni ma Sogɛl to yen i bɛ kɛ faso kunmasuluden ye yan Sogɛl ye mun k'i la ne de y'i cancan yan ne de y'i ka nkalon jɔ i la yan bɔ i ka ne ta n tɔgɔ ma bɔ i ka ne jaabi a t'o kɛ dɛ Sogɛl ka video manu a ye sabali an ka ɲɔgɔn minɛ an bɛ ɲɔgɔn minɛ duwawu den ni dangaden bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ ji ni nɔnɔ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan non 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 an ka sanu n'aw kɛra nin fanga in fɛ bilahi ɲɛ kali ala la a tɛ ci ka ci n'aw kɛra nin fanga in fɛ bilahi a tɛ don da la duwawudenw de kɛra nin fanga in fɛ a bɛ ka avancer t'i seri dɔ tigi la jagora ka kalaban ci nkalon tigɛ la i ka nkalon jɔ de la yan Umaru kumana bamanankan na an y'o dalilu di bɛɛ ma e ko k'a ma kuma bamanankan na a kumana bamanankan de la tɔgɔ jumɛn bɛ la danbe kɛnɛ kan nkalontigɛla tɔgɔ jumɛn bɛ la hɔrɔnya kɛnɛ kan nkalontigɛla tɔgɔ jumɛn bɛ la silamɛya kɛnɛ kan nkalontigɛla i ko Umaru ma kuma bamanankan na a kumana faransɛ kan de la a tɛ maliyɛnw fɛ a mago tɛ population na a tɛ k'i intéressé population na o de kɛ cɛ kumana bamanankan na e tun kan ka juru don i kan na k'i yɛrɛ faga Asimi bɔ i ka kuma a tɛ bɔ ka kuma dɛ a bɛ bɔ ka Saliu de wele a tɛ bɔ ka kuma dɛ a bɛ bɔ ka dɔn de kɛ ni Asimi kumana aw de bɛna Asimi kɛ jugu ye yan n'aw Asimi kumana a bɛ minɛ cogo sɔrɔ Asimi na ni Asimi kumana a bɛna Asimi ka kumaw ta k'a lagosi n'a ye yan Asimi tɛ kuma bɛ a tɛ kuma sini a ye mɔgɔ minnu ta baara la olu de bɛ kuma kana kuma dɛ Asimi bilahi nin de ka ɲi ɲamaden ma silansi de ka ɲi kafiriden ma nin de ka ɲi nin dangaden ninnu ma n'i kumana o b'i kumakan ta ka n'i yɛrɛ gosi n'a ye yan kana kuma foyi i bɛ cogo min na o de ye Mali minɛ cogo ye kana kuma dɛ Asimi bɔ i ka kuma a bɛ bɔ ka mun de fɔ a bɛ bɔ ka mun de fɔ a bɛ baara la baara o tɛ kuma ye yan ye ko ye fɔ ko ban a kuma n'a ma kuma a bɛ fɛn min na an b'a dɔn Asimi bɔ i ka kuma Modibo Keyita tun bɛ kuma Kadafi tun bɛ kuma Modibo Keyita kana dan ka kuma dɛ a ka bafulu dulo sankolo la Kadafi kana dan ka kuma dɛ Asimi tɛ kuma bɛ a tɛ kuma sini kuma fa na ba filɛ kafiridenw saya kɛra don min na o de nisɔndiya tun b'o la an ka baton atakara don min na o de bɛnn'u ma o tun bɛ fɛ ka lagosi de ta ka nin fanga in sɛgɛrɛ kuma fa na ba filɛ n'i taara ɲini yɔrɔ wɛrɛ nin ci tɛ o kɔntannen tun don ni ataki bɛ ka kɛ Asimi nɛgɛ bɛ bɔ population na olu bɛ segin ka na fanga la ni ataki bɛ ka kɛ Asimi bɛ bɔ a place la ni ataki bɛ ka kɛ Asimi mago bɛ sa bilahi u ka laɲini bɛɛ filɛ n'an bɛ taa fana bɛ se hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu nkalontigɛla bi nkalontigɛla sini i ɲugun bɛ bɛɛ la ne ye video min kɛ k'a sera hali lahara ne ye video min kɛ k'a sera hali i fa n'i ba ma i ɲugun bɛ bɛɛ la bi hali i ka jigin ka bɔ réseau sanfɛ parce que e dalakan tɛ ci ka ti i bɛ nkalon tigɛ i bɛ t'i sigi ka yebali de fɔ i bɛ t'i sigi ka fɔbali de fɔ fɛn min ma kɛ ala ma fɛn min ye a ma kɛ mɔgɔw ɲɛna i bɛ t'i sigi k'o de fɔ fɛn min tɛ tiɲɛ ye i bɛ t'i sigi k'o de fɔ sungurubamuso dati bannen i ye cɛ min trompe yan n'i ma taa yafa ɲini a fɛ n'i donna da la i k'a fɔ ne ma ko tu ɲamɔgɔden tagatɔ filɛ nin ye i ye cɛ min janfa yan ka papiye sɔrɔ a sababuya la ka cɛ gɛn ka bɔ a ka du kɔnɔ n'i ma taa yafa ɲini a fɛ hali arijinɛ i tɛ don a kɔnɔ dangaden sɛfu i bɛ bataradenw de jogo man ɲi o tɛ ala dɔn o tɛ siran ala ɲɛ o tɛ baara kɛ tiɲɛ kan o bɛ juru ta mɔgɔw bolo o bɛ mɔgɔw ka telefɔni ta o t'a sara cotisation bɛ fara ɲɔgɔn kan ka d'u ma k'u ka bila ka taa di karisa ma a tɛ d'u ma olu de sigilen b'u wanzɛrɛn kan ko danbe b'u olu la olu de sigilen b'u wanzɛrɛn kan k'olu bɛ danbe kuma fɔ ala b'a yɛrɛ sɔsɔ danbe tɛ mɔgɔ mun na olu de b'u sigi k'olu bɛ Mali jɔ i bɛ taa min i bɛ t'i kun fara kogo kun wa c'est une honte